Bi sɔgɔmada in na an bɛ taa diɲɛ seleke naani tɔnba ka so kɔnɔna na. Kunun ko min ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ani kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma conseil de sécurité, ale dayɛlɛ farafinna tilebiyanfan ale ni cɛncɛnfuga jamanaw fala ye banbancɛwale ɲugawale min bɛ ka k'a kɔnɔ bi k'u ka conseil de sécurité ale la kunnafoni. Baara in kɛra kunungo nin kalo in n'o ye novembre kalo ye conseil de sécurité ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye Julius Maada Bio. Ale ye hakilina in ta yaasa baara ka se ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil de sécurité yɛrɛ a bɛ se ka lamɛnni kɛ cogo di ka se ka faamuyali kɛ. Fala ye hukumu de kɔnɔna na kunungo New York kaw fɛ yen barosigi in kɛra maa min ye kuma ta Mali tɔgɔ la o kɛra Isa Kɔnfuru ye. Mali ka lasigiden don ale bɛ New York kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke naani ka tɔn yɛrɛ ale kɔnɔna na min ye lasigiden Isa Kɔnfuru ye a ka laseli kɔnɔna na fala ye a ko fɔlɔ ko a bɛ bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka tila k'a ɲini jɛrɛjɛkulu maaw fɛ fala ye u ka hakɛto sabula min ye AES minisiriw ye minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. U y'u wasa don ale la sa n'ale Isa Kɔnfuru ye Mali tɔgɔ la ale ka se ka kuma ta u jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la AES hukumu kɔnɔna na. A ko k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Julius Maada Bio ma min ye Sierra Leone jamanakuntigi ye. Conseil de sécurité o ɲɛmaya bɛ ale bolo nin kalo in na. Miirina min bɔra ale fana yɔrɔ yaasa kuma ɲɔgɔn ka se ka sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ani farafinna tilebiyanfan fɛ fala ye banbanciwale ɲugawale ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. A ko ni lajɛ in nafa ka bon kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw bolo AES, Burkina Faso, Mali ale ni Niger. Ko sabula a bɛ san 10 bɔ min ye farafinna tilebiyanfan fɛ ka taa se min ye cɛncɛnfuga jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanciw ni nijugawale kɛbaaw kɛlen don ka na an'u dɛmɛbaa jɛkulu ka bɔ diɲɛ fantan naani fɛ ka na n tɛ da sigi an ka jamanadenw da la min ye musow ni denmisɛnw ye olu bɛ fa su ni tile dɔw jagoyalen don f'u ka u sigiyɔrɔw bila ka taa tunga fɛ caman bɛ yen bi olu tɛ se ka ji sɔrɔ u tɛ dumuni sɔrɔ u tɛ balo sɔrɔ wa u ka minɛnw b'u kun su ni tile cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ. Ko nin balawu min filɛ nin ye a tɛ dan olu dɔrɔn ma dɛ maaninfinw ka kalankɛyɔrɔw min ye dɔgɔtɔrɔsow ye adamadenya baaraw bɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Isa Kɔnfuru ko u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Isa Kɔnfuru ko min ye wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES cɛdenw ko nin waati in na olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi ko sabula min ye banbanciwale ɲugawale kɛbaaw ye n'o y'a sɔrɔ o kɛlen don k'u ɲɛ tana kɛ jamanadenw ye an'u bolominɛw ye min y'u ka sɔrɔw fana k'u bɛ ka u ɲɛsin olu ma. Sobaw tɛ sobaw ye minɛnw tɛ minɛnw ye tajiw tɛ taji ye u ɲɛ tana kɔni ye maaninfinw tɛmɛtɔ ye. Ko yaasa nin ko in ka se ka faamu diɲɛ janfa min bɛ yen ni Mali ni Burkina ni Niger b'o kɔnɔ bi a kɛlen don ka yiriwali a sensumaya kosɛbɛ. Baara bolodaliw a kɛlen don k'olu sensumaya cɛncɛnfuga jamana dugudenw caman kɔni y'a ye k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn. O de la sa ko min ye kapitɛni Ibrahim Traoré Burkina Faso jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ni ale Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Abdramane Tchani n'ale ye Niger jamanakuntigi ye olu jɛra sa k'u hakilinaw kɛ kelen ye k'u miirinaw kɛ kelen ye ka filɛcogo lajɛ ko in na fala ye ka jɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka AES k'ale sigi. Fɛɛrɛba minnu b'u bolo AES kɔnɔ o ye taabolo 3 ye wolomasiri tabaw ka ko o bɛ a la min ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko o bɛ a la yiriwaliko kuma ko belebeleba 3 bɛ u bolo. O la sa ko min ye wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na jamana 3 in kɛlen don k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen ngalanso ɲɔgɔn na k'o kɛ jɛkuluba kelen ye jɛrɛ in kɔnɔna na banbanciwale ni ɲugawale kɛbaaw k'olu dasili k'o baaraw kɛ. Ni Mali sɔrɔdasiw ye maa maa gɛn ni Ala y'a ci k'i kunda Burkina kan u b'i nɔbɔ f'u sagona yɔrɔ ka t'i dɛrɛ. Burkina bɛ ten Niger bɛ ten jamana 3 in kɔni olu dancɛw la kɛlen don ka se k'o baaraw kɛ. Isa Kɔnfuru ko nin kɛnɛ in kan yan a tɛ se ka ɲɛ fiyewu
f'ale ka tasibila kɛ wolomasiri tabaw ye minnu su ni tile da t'u ye suna t'u ye u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jamana saba in lakana ma maaw n'u bolominɛ olu la kɔlɔsili ma a ko ko a bana ta ko min ye bamancɛ wale kɛbaaw ye k'u kɔni dili donnen don kosɛbɛ anw ka cɛncɛnfuga jamana ninnu kɔnɔ wa min ye jamana kelen ye k'a fɔ k'e bɛ se ka nin ko kunbɛn k'o tɛ jamana saba fana k'o tɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ kan ka wuli k'i jɔ ka ɲɛsin nin ko in ma sabula n'u bɔra maa dɔ fɛ yen u bɛ taa maa dɔ fɛ yen o kɔrɔ basigi tɛ e ye lafiya t'i ye a ko min ye mali jamana ye ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ka taa fara AES jamanaw ka fala ye k'u bolo dayɛlɛlen don koyi maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka na dɛmɛ kɛ i bisimila i n'an bɛ ku nka i k'a bila i kunna k'a fɔ min ye AES jamanaw ye olu n'i ka bɛn n'i ka kelenya n'aw ka baara ɲɔgɔnya bɛ taa sira minnu fɛ o ye ko bɛ ko la i k'olu ye k'u to yen olu de b'u ka maaw sugandi u ni maa min bɛ baara kɛ olu de b'u ka dɛmɛbaaw sugandi u ni mun bɛ baara kɛ u ka jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn min na olu ka ko bɛ taa o sira fɛ maa n'i b'a fɛ sɛ n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nin bila i kunna isa kɔnfuru ko waliya o waliya mana sigi nin waati in na an fanfɛ bolow fɛ ka ninjuguya wale ni bamancɛ wale kɛlɛli baaraw sigi sen kan ko min ye fasojɔ ale ni AES jamanaw diinɛ n'u ŋaniya hukumu kɔnɔna na u bolo dayɛlɛlen don u ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ nka i k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye waliya minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen olu dɔw tɛna ɲɛ sɔrɔ dɛ wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a dɔn k'a faamuya bi wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa bamancɛ wale ni wale kɛbaaw a bɛ se ka kunbɛn cogo min o hukumu kɔnɔna na isa kɔnfuru ko min kan ka sigi sen kan ko fɛn minnu tun bɛ kɔrɔlen n'olu kun kɛra ko sigi ka na k'o ka koyi k'a ye k'a fɔ maaw de bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu de bɛna na fɔ a y'a don tan a y'a bɔ tan walima olu b'a fɔ k'u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin aw ma walima ka bin maaw kan ka na ni josara ko kuma ye k'a sɔrɔ politiki fɛɛrɛw don ka jamanaw dafiri k'u segu sen sabara kɔnɔ k'olu ti don o da fɛ ni maa si ye ko waleya min bɛ yen bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw olu bɛ baara kɛ cogo min ni maa min bɛ jɛ n'o ye i kana i bisimila i ni AES jamanaw bɛ ku wa ko fana ko min ye fɛɛrɛ kura o fɛɛrɛ kura mana na sɔrɔ Nations Unies fɛ hakilina tilennenw ni kuntilenna kelenw na Mali ti ban ka don o la AES ti ban ka don o la nka a ɲɛbila ye min ye o ye k'a fɔ an yɛrɛ minnu ye farafinnadenw ye an ka sɔn an ka bɛn anw minnu bɛ sigi kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ kabila kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ yɔrɔ kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ marabolo kelenw kɔnɔna na an ka sɔn an ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka nin kɛlɛ in cɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔnajɛlenya la ni ɲɔgɔn ye o ka fisa an ka to ka ɲɔgɔn ka kulusi dugumana filɛli baaraw kɛ isa kɔnfuru ka kuma 9nan kɔnɔna fala ye a ko sa ko min ye diɲɛ seleke naani ye filɛla min b'o bolo ninjuguya ni bamancɛ wale kɛlɛli la k'o yɛrɛ man ɲi koyi ko f'olu fana k'o lajɛ ka yɛlɛma don o la min ye conseil de sécurité ye ale ka nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye ale bɛ foli kɛ o la Nations Unies yɛrɛ n'o ye ONU ye a secrétaire général a ye fɛn minnu fɔ olu bɛ tali kɛ o la ka o faamuya kosɛbɛ ko nka k'o yɔrɔ fana na k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ min kɛ kɔrɔlen k'o tɛ se ka ɲɛ tuguni u bɛ baara minnu kɛ u bɛ laɲini minnu kɛ u bɛ bɛnkan minnu ta yaasa olu ka se ka sinsin baara ka se ka kɛ n'o ye u kan'u ta kɛ dalafɔli ye u k'a lajɛ sa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min yaasa jaabi yɛrɛ ka se ka sɔrɔ dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na u k'a kɛ o kɛcogo ye ko nɔn tɛ ko ka jamana ka taa sɔrɔ a sikulu cɛ ka na i n'a fɔ minisima tun bɛ yan cogo min ko Mali y'o ye Mali y'o dɔn o danw yera o kɛcogow yera Mali ye misali min sɔrɔ o la o ɲɔgɔnna kɔni Mali mago t'o la tuguni wa min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu mago t'o la kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan ka jamana ninnu kolo don k'u dɛmɛ u ka se k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baaraw kɛ ko olu b'o la nka fɛn o fɛn ye k'a fɔ k'i bɛna na ni jagoya fanga ni fɛn wɛrɛw ye ayiwa k'u n'u sigi k'u hakili jagabɔ hali n'o y'a sɔrɔ u y'a yira sa k'u ka jamanaw dayɛlɛlen don isa kɔnfuru ka kuma na a ko diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka ko faamuya cogo bɛɛ b'a dɔn bi ko min bɛ sen na a dogolen tɛ maa si la a ko bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bamancɛ ni juguya wale kɛbaaw bɛ dɛmɛ cogo min u ka fɛɛrɛw sigilen don cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama maa minnu mana minɛ bamancɛ wale kɛbaaw bolo jamana minnu bɛ musaka sara a musakaw bɛ kɛ cogo min a bɛ taa sira minnu fɛ waleyaw bɛ kɛ cogo minnu na maa minnu b'o wulikajɔw kɛ k'o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don diɲɛ bɛɛ fɛ bi k'a ma se ale kana k'a bɛ jira o sɛnɛ kan nka min ka ɲi u k'a lajɛ
jamanadenw yɛrɛ musaka yɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ka u dɛmɛ maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bamacawale juguya wale kɛbaa la maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila minnu bɛ yen bi n'u bɛ jamanaw kɔnɔ ni degun b'u kan u k'u ɲɛsin olu fana ma n'o tɛ kinibolo k'a di numanbolo k'a minɛ k'o ye fɛɛrɛ jugu de ye fɛɛrɛ min tɛ se ka nin kɛlɛ in kunbɛn cogoya si la wa foyi kana kɛ jamanadenw ni dugudenw yɛrɛ kɔ isa kɔnfuru ko k'ale danganennen don a kan k'a fɔ ko nin waati in na wari min bɛ di ko ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ degun kɔnɔ k'a ti labɔli kɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw la k'a ti labɔli kɛ sabula kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 14 o de bɛ ta ka di ko ka dɛmɛ kɛ ni o ye k'o ti fosi ye wa o ti foyi bɔ a ko a tɛna se ka bɔ kuma na yan fiyewu n'a ma foli ni taluli ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma su ni tile olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin bamacɔlen jugawale kɛbaw ma ko kɛnɛ in ka yan fana nin waati in na jamana minnu kɛlen don k'u ka kunnafonidilaw bila ka cɛncɛnfuga jamanaw k'olu lagosi k'olu lajaba ka kibaruya k'olu su ka kɛ olu kan k'u k'a bila u kun na k'u kun hakili bɛ fɛn minnu na kɔrɔlen k'o waatiw yɛlɛmana bi tiɲɛ don se bɛ u ye ka nin kɛ nka min ye nisɔngoya min bɛ ale la o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ kunnafonidi ɲɛdɔn u b'a baara ɲɛdɔn u ka kunnafonidi gafew dɔnnen don k'olu ka kɛ bamacawale jugawale kɛbaw senkɔrɔma dondobaw ye k'olu ka kibaruyaw di k'u to ni diɲɛ jamanabaw kɔnɔ foyi tɛ kɛ olu la fɛn tɛ fɔ ko diɲɛ kan ka o fana lajɛ n'o y'a sɔrɔ o bɛ bɛn n'o tɛ bɛn isa kɔnfuru ko k'an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi kunnafonidi bɛ ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ ka kunnafoniw di u bɛ ka waleya minnu fɔ u bɛ ka fɛn minnu fɔ an ka jamanaw ma ni bamacawale kɛbaw dɛmɛni don walima n'u dɛmɛli tɛ k'ale b'o to diɲɛ ma diɲɛ yɛrɛ k'o lajɛ k'o sinsin k'o dɔn olu kɔni ye min ye o ye k'a fɔ waleya min don waleya cɛjugu don a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa mali a tɛna na i sigi k'i bolo fila da sen kan a fana se min ye ani AES jamanaw n'o kɛ ko yan'a ka bɔ kuma na taasibila k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ AES la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa maa bɛ yen k'e binna i sara i tora nin kɛlɛ in na ko ala ka lahara sɔn suma i ye duguden minnu bɛ yen n'olu tora a la sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu tora a la maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tora a la fasoden minnu n'olu tora a la i n'a fɔ mariam sise ɲɔgɔnna minnu fara nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na bamacɔni jugawale kɛbaw fɛ k'a bɛ taasibilakɛw bɛɛ ye ko wa ko malidenw ka cɛsiri u ka magwan an'u ka wuli ka jɔ k'a tɛna sara foyi la hɛrɛ ni baden kɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ko wa k'a b'a yira u la k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye u wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri k'u ka timinanja n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bamacɔlen jugawale kɛbaw kɔni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'u y'a siri olu n'a kɔ ka di u ka jamanaw bɛ se ka lafiya cogo min isa kɔnfuru mali ka lasigiden conseil de sécurité la fala ye kunungo baro min dayɛlɛla a ye kuma min fɔ nin ye a ka kuma ye todunkan na bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu kunungo tilegan fɛ mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye OMAP maaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don n'a bɛ taji sɔngɔko fɔ sanji lakɔlɔsiliko fɔ ni taji donna an fɛ yan k'a sɛgɛsɛgɛ a taara o yɔrɔ la douanelakaw fana ka yɔrɔ min bɛ yen n'o fana bɛ douane taji sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye a taara yen min ye camion kunfɔlɔw ye kunungo douane ye minnu baara kɛ olu bilara ka jigin bamakɔ kɔnɔna na général de division Ablaye Mayiga a yɛrɛ jɔlen ɲɛna baara bɛ kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu sigilen don cogo min a yɛrɛ ɲɛ a ye o la a y'a ɲini sa douane maaw fɛ fala ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye taji feerelaw ka tɔnjɛkulu ye u n'u ka jɛ ka baara kɛ yaasa taji bɛ se cogo min na ka teliya min ye jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don taji yɛrɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ olu fana ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye taji sɛgɛsɛgɛli ye fala ye n'o ye citerne ye k'a kana tɛmɛ tile kelen kan tuguni premier ministre ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri o baara in na o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'a nakun ye ka n'o fɔ u ye a y'a ɲini u fɛ fana baara u bɛ ka min kɛ nin ye k'a b'u fo min ye général d'armée Asimi tɔgɔ la min ye pétrole bureau min bɛ yen ka taa se OMAP maaw ma a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko u bɛ baara min na a b'u fo ka cɛsiri don o don timinandiya la ko nka ko min ye tiɲɛ ye fala ye ko maaw kɔni caman tonnen don bɔlɔn kɔnɔna na hali bi dɛ k'ale yɛrɛ natɔ y'o ye k'a ye station ye a ye mototigiw ye a ye camion ye k'o ye ko ye min kan k'a to u k'u baara bolo falen sabula ni taji bi yan a donna Bamakɔ a ka se maaw ma joona douane maaw k'o baara teliya min ye sira m'ale ye fala ye hydrocarbures a b'a ale de bolo ko ye lieutenant colonel don a ko premier ministre ma ko kabini octobre kalo tile 11 k'olu ye taji walankatali kɛ koyi
k'olu bɛ baara kɛ su ani tile premier ministre ko k'a y'o faamu Falaye k'a bɛ min ɲini ba sira fɛ k'u ka dɔ fara ko in de kan koyi ko ale ye min ye o ye aran ye ale t'a fɛ ka ara de ye Bamako yɛrɛ de kɔnɔna na ko maaw jɔlen filɛ ko taji ko kɔlɔlɔ min b'a la ko ale ka ɲɛmaa ye min fɔ a ye k'u ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri u k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min premier ministre y'a ɲini u fɛ u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u ni tajitigiw n'o ye taji opérateur ye Falaye u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min b'a to sa joona nin ko in fura bɛ se ka sɔrɔ a la taji a donni n'a bɔli Falaye olu ka yɔrɔ la a ka kan tɛmɛ tile kelen kan yaasa tajiko dɛsɛko kuma in a ka se ka ban premier ministre yɛrɛ taalen kɛnɛ kan fana a ye foli ta ninnu fana ta ka ɲɛsin maaw ma minnu fana bɛ OMAP kɔnɔna na ale ni douanelakaw cɛsiri ni timinandiya baara kɛcogo ɲuman na su ani tile nka a y'a ɲini u fɛ Falaye k'u ka dɔ fara a kan ja n'i ma taa kɛnɛ kan i ti fɛn ye premier ministre a y'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw Falaye a ko a tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan n'a m'olu fo sabula taji sɔrɔ cogo ɲuman taji jicogo ɲuman a fɔ ko a nacogo ɲuman jamana kɔnɔ chauffeur fana a y'olu fana fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ale ye min ye o ye nin ye Falaye an bɛ min fara nin kan an b'a fɔ premier ministre ɲɛna komi a ka ministre dɔw t'a fɛ ka bɔ a yɛrɛ ka jigin kare kɔnɔ koyi a m'a fɔ ko ka bɔ primature de la ka taa ninnu ka yɔrɔ la k'a y'o ye Falaye kunun anw y'a ta jɔja de fɛ e yɛrɛ tun b'an kun k'a daminɛ Titibugu pont ka na tɛmɛ troisième pont fɛ ka taa se fo Sibi anw ye min ye an b'o dɔn o bɛɛ kɔfɛ Falaye ne bɛ min fɔ premier ministre ye a nali ni sisan cɛ u ye fɛn caman de fɔ Falaye ni mugan sara in bɔra a la o e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn de la k'a fɔra ko digitalisation k'o bɛ ka k'a kɛcogo la kare kun na ko ni polisi y'i minɛ k'i ka wari sara a bɛ ka kɛ wa a tɛ ka kɛ n'i taara baarakɛyɔrɔ la Falaye k'i bɛ taa sɔrɔ fɛnw sɔngɔ nɔrɔlen don butigi kɔnɔ a kɛra ka wa a ma kɛ de n'i taara mairie la ka t'i ka papier ta k'i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan hali bi mɔgɔw b'a la ko appui la k'i fɛ ka wari sara i ka se ka papier dɔ sɔrɔ papier minnu ye fu ye kiiri bunakun ka Falaye a ko bɛ cogo di an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye u kana kɛ décision talaw ye koyi k'a fɔ ko an ye nin laɲini an bɛnna nin kan ka nin kɛ u ka maaw ɲini minnu b'a lawaleya u ka maaw ɲini minnu b'a baara kɛ tajiko hukumu kɔnɔna na u ko an ma yan ko min ye kare kɔnɔnaw la ko mobili tɛ jɔ ye ka si ye Falaye mobili yɛrɛ yɛlɛmana kare yɛrɛ de kɔnɔ sisan ko mɔgɔw bɛna na bɔ ko ka olu tɛ ka bɔ yen o kɛra wa o ma kɛ ko station na ko su ni tile ko taji hali surɔ tuuru sera ne ma Falaye n t'a station tɔgɔ fɔ a kɛra ka bɛn ni zoroyɛri o ko taji banna maa kelen kun bɛ ne ɲɛfɛ o tigi m'a sɔrɔ ne m'a sɔrɔ u ko k'a banna a dun fɔra an ɲɛna ko taji bɛ feere su ani tile gouvernement de y'a décision ta n'i ma fili a tɛ ka lawaleya jɔnni kan k'a lawaleya ministre jumɛn ka baara don directeur jumɛn ka baara don maa jumɛn y'a fɛn kɛ a bɛ ka kɛ cogo di Falaye taji di yɔrɔw la mun bɛ yen bi an ka finitigiw an b'u fo nka fɛn b'u bolo u k'a dabila a cɛ man ɲi dɛ n ye n jɔ surɔ ka fɛn dɔw ye a man ɲi taji feereyɔrɔ gérant dɔw bɛ yen Falaye jogo dɔw b'u la i b'a dɔn ko station fila min bɛ yen ni côté k'a kɔnɔ bi b'o dɔn Shell ni Total n'i kɔni taara ye kurutu t'olu fɛ yen ani Oryx kurutu t'olu fɛ yen namara t'olu fɛ yen n'o tɛ a tɔ in n'Ala ma farati kan parce que olu fɛ hali n'i y'a kɛ ka na o t'a di maa maa tɛ aran na olu kɔni ka station saba la an ye min lakɔlɔsi olu t'a di nin bɛɛ parce que ɲɛmaaw bɛ décision minnu ta mɔgɔ minnu kan k'a lawaleyali baara kɛ o t'a kɛ Mali kɔnɔna na Falaye fɛn kelen fana bɛ yen n'u m'o don baara la a ti ɲɛ o ye ɲangini ye jɔnni bilara baara la a m'a kɛ munna a m'a kɛ kuma tɛ yen sariya ye min fɔ o ka kɛ premier ministre jiginna kunun k'o de Falaye ka nin ye mais nin y'a tile joli ye mɔgɔ bɛ ka nin kuma fɔ ko taji bloquelen don douane na a tile joli ye nin ye ministre jumɛn ka baara don a ye mun k'a hukumu kɔnɔna na a taara yen est ce que ale yɛrɛ sera yen yanni premier ministre ka se est ce que ale ministre yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka taa lajɛ mun gɛlɛya bɛ yen sirabaw kan bi minnu kan ka baara minnu kɛ a ko bɛ cogo di ne y'a fɔ yan o telelabɔba in tɛ o ka taa arajo Mali mɔgɔ wɛrɛ an b'a fɔ o fana ka sabali Falaye u ka sabali arajo Mali ye Mali arajo Mali de ye
yen kɔni i bɛ kɛ jeli basumanaba ɲɔgɔnna de ye fɛn bɛɛ bɛ bɔ sununkun de kan sununkun tɛ bɔ fɛn kan dɛ hakili b'a la waati min na n tun bɛ sɛbɛnni kɛ Sauti ka kunnafonidi gafe dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Bamako hebdo fala ye ala ye juma o juma da ni n kun ye sɛbɛnni kɛ n bɛ sɛbɛnni kɛ n ba ye Bubakari Jara kan walahi don min na n ba ye taara retraite la a ye n ɲini a ko Kasim i tun bɛ sɛbɛnni kɛ ne kan nka sisan ne tɛ arajo mali la ne bɛ n yɛrɛ de tɔgɔ la vraiment n mago to n ko tiɲɛ na n ye tiɲɛ fɔ a ko faso ta o kow ka ca a bɛɛ tɛ bɔ ale kelen yɔrɔ an ye fɛn dɔ ye ORTM mɔgɔw ka kunnafonidi gafe la kunun fala ye ayi arajo soba t'o kɛ arajo soba ka baara tɛ se ka k'o ye faso baarakɛyɔrɔ i ta tɛ se ka kɛ o ye i b'a mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ de olu tɛ se ka mɔgɔw maliyɛnw neni ka maliyɛnw jaabi ka maliyɛnw buruja o tɛ se ka kɛ o aw bɛ faso baara de la fɛn bɛ fɔ mɔgɔw ma an bɛ mun fɔ faamaw ma a bɛ se ka fɔ olu ma u ka sabali jaabiliw k'o bɔ a la n'o tɛ ni bɛɛ ko a b'u jaabi a tɛ ɲɛ dɛ olu ko sisan ko an ka jɛ k'an ka kuma an ka sigi an bɛ k'o labɛn n'aw taara nɛni don o la fala ye aw ni jɔnni bɛ sigi aw ni jɔnni bɛ kuma aw de ko k'an ka sigi an ka kuma an ka fɔ ka bɛn kɛ an ka ɲɔgɔn faamu o waati kelen kɔnɔ aw taara sɛbɛn ko a donna ta bɔra tan ko le chef avoir la caravane passe anw kɔni tɛ o anw ye siɲɛ min ye caravane tɛ taa k'anw don dɛ anw yɛrɛ de ye caravane ye ko wulu bɛ wo ci ko dɔgɔ bɛ jɔ dɔgɔ de ye anw ye anw yɛrɛ de ye dɔgɔ ye anw de wulu ye dɛ kunun an datɔ sibi ye min fɔ wulunin ma o ɲɔgɔn na don wulu fugari ka de ye wo ye an b'a fɔ u ka sabali u ka jinin ko koliji la u k'u bɛrɛbɛn an ma an bɛ ɲɔgɔn dafa de an taalan de ye ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dafa olu tɛ se ka fɛn dɔ fɔ fo ka taa diɲɛ wuli an bɛ se k'o fɔ hali an tɛ tabakiya anw tɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ olu fana bɛ se k'o sɔrɔ f'an ka o de faamu grand sœur Awoyi Ture ko n b'a fɔ a seginna ka na fala ye a kan ka na baara daminɛ ORTM kɔnɔ an b'a fɔ n k'a bisimila a n'an bɛ kun a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn Sori Ibrahim Keta SIK an b'a fɔ min ye n yɛrɛ denkɛ ye Marikone k'a fana fo kosɛbɛ n'o ye PC ye an b'a fo baarakɛlaw bɛ ORTM na dɛ Amadu Baba Jalo Apollo fala u bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛkɛla ɲɛnɛmaw bɛ yen an b'u fo an kan tɛ jɔyɔrɔ ɲinina ninnu ma dɛ minnu bɛ bɛɛ ka na la an kan d'olu ma an ko faso baarakɛla yɛrɛ u bɛ yen Apollo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka kanu a n'a ka bilasirali n'a ka kuma ɲɛnɛmaw la yaasa ko n ka se ka bɛn Awoyi fana an b'a fɔ a ɲɛna n k'a bisimila baara min kun kalifala la Marɔkaw fɛ yen fala o baara banna a seginna ka na faso kɔnɔ a bisimila a n'an bɛ ku farali y'an se nin kɛnɛ in kan n ka don ka se ka mɔgɔw bilasira an bɛ taa CAS kɔnɔna na kunun ko minisiri minnu bɛ AES la olu taar'u ɲɛ jɔ CAS la k'a lajɛ baara min bɛ se ka k'a kɔnɔ sibikaw fɛ yen Nfamara Berete an k'ale ka laseliw sɔrɔ yen. CAS Centre Agroalimentaire Sibikaw bara u ye dunanba caman bisimila AES jamanaw baarako minisiriw ka fara Ganɛnw ka masakɛ dɔ kan ni maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni AES ka kɛnyɛrɛye suguba Salon International de l'Entrepreneuriat o baaraw ye CAS ɲɛmaaso Sewa ni Kunawolo de tun y'u ta ye ni kɛnɛ in kan. Nisɔndiya in yanni k'a fɔ i bɛ waliɲuman dɔn kɛ n bɛ foli kɛ ka da Madame le ministre Musa Sek a n'a ka mun y'a bila baara la n'o y'an ka autorité maliyɛn ye o ni a jɛɲɔgɔn minnu nana yan n'o ye Burkina o ni Niger ni Ghana délégation minnu b'a kɔ pour que ka na fɛn ye Mali la mun bɛ se ka lakali n'u y'an baara suganti an bɔra sugandini vraiment a ye ne wasa parce que ne ye maliyɛn de ye ne ni minnu bɛ jɛ la fana maliyɛnw de don an dɛmɛbagatɔw u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ a yirala vraiment ko ni sɔrɔ dira a bɛ se ka kɛ ka ɲa les maliyɛnw b'o de yira an y'o de yira bi vraiment an bɛ se ka fɛn kɛ k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ mɔgɔ wɛrɛ la a ma bɔ mɔgɔ wɛrɛ bara mɔgɔ wɛrɛw nana k'o ye k'o dɔn an ye o de ye ne ka nisɔndiyaba ye. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye boloni ɲɔgɔnma mun na AES minisiriw bɛ k'a kɛ ɲɛta siraw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni baara min don o kadara kɔnɔ ka baarako gɛlɛya kɛlɛ ha ka ja ka musolakaw dɛmɛ u ka dɔ k'u yɛrɛ ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An nana yan yɔrɔ la centre in na u bɛ denmisɛnw musow
u b'o former n'a yɔrɔ la n bɛ fɛ ka profiter n'a ka micro ye k'an ka AES président fo o ye hakili min sɔrɔ k'a fɔ ko an ka dugu an k'an ka se k'an yɛrɛ ta an b'an yɛrɛ ta cogo ɲuman an ka dugu la fɛn caman b'an fɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛna ta ka taa a dilan ka dɔ wɛrɛ fara kan ka sɛ ko kana d'anw ma yɔrɔ la an bɛ baara min kɛ an bɛ wasiji min bɔ don bɛɛ an wasiji an b'o ta ka t'o di mɔgɔ wɛrɛw ma an nana centre min kɔnɔ an y'a ye n'o ye mɔgɔw kalan fɛn min b'o fɛ u bɛ fɛn min balo u bɛ dɛgɛnw balo ni fɛn min bɔr'o la u b'o yɛlɛma ka sɔrɔ k'a di an ka population ma an k'an ka bama ka kɛ an ka jeunesse dugu o dugu la minnu bɛ yen n'an b'o kalan n'an b'o former an bɛ bololabaara yira o la an b'a hakili yira o la u bɛ fɛn min b'an ka dugu la k'o ta ka valeur don o la pour que an fana ka se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka faamaya sɔrɔ ka na don n'a ye an ka dugu kɔnɔ. Donc an nisɔndiyara parce que an tun b'a fɛ ka an bɛ ka min kɛ yan nɔ nin centre in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana ka musow dɛmɛ ani musomanninw dɛmɛ an tun b'a fɛ k'o de yir'u la sinon centrew ka ca mais an y'an tɛgɛ da Sibi kan parce que fɛn min bɛ ka kɛ Sibi yan nɔ a ka kan u k'a ye parce que olu yɛrɛ bɛ dɔw fana na n taalen Burukina ne ye fɛnw ye minnu t'an fɛ yan nɔ donc o ye ka an ka confédération halisa an ka faamaw ye ŋaniya min ta ka confédération in sigi an ka se k'a sinsin ni an yɛrɛ ye donc kɛnyɛrɛ ye baaraw ani fɛn fɛn y'an ye ministrew ye minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ an bɛ se k'an ka jamana saba in entrepreneurw don ɲɔgɔn na an ka se ka an dɔnko n'an seko olu don ɲɔgɔn na walasa an ka espace in ka yiriwa. Nin kɛnɛ in kan an ka kɛ yɛrɛ tigɛma maa jijalenbaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen sewara ka sanga ni hakilina ye nafa ye. An ka ministrew nana ani AES ministrew ka na an ka nin infrastructure lajɛ a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye parce que nin projet in n'i y'a jate minɛ Metal Sudan y'a baaraw kɛ mais baara in bɛɛ kɛra entreprise Mali entreprise dɔ de fɛ mɔgɔ ma bɔ kɔ kan ka na baara nin kɛ ni dɔw yɛrɛ nana lajɛ u tɛ da la nka o fana o kɛra anw ka baara kɛcogo b'o la nka baaratigi fana ka laɲini dɔ tun y'o ye baara bɛɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ kana bɔ kɔfɛ kana fɛn k'a la bon n'i y'a jate minɛ sisan baara in bannen kɔfɛ musomaninw de ka formation bɛ kɛ yan. Donanbaw ye munumunu salo kɛ taa CAC ka bayɛlɛmali so baganmarayɔrɔ ni cikɛyɔrɔw fo ka taa se musolakaw ni bogotigi minnu bɛ baara la olu ladɔnyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka t'u ɲɛ da CAC hakilinatabaw kɛ mɛ baaraba mun kɛ musolakaw ka yiriwali kadara kɔnɔ. N bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na Fala ye ɲɛbila baara min kɛra Sibikaw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye fɛrɛkɛnɛ in yɛrɛ baaraw ye olu kɛnɛw sigira Bamakɔ min ye Stade 26 Mars ale kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye premier ministre n'o ye Général Dugu Abdoulaye Mayiga ye dayɛlɛli kɛnɛ kan Famara Berete ale fana tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛkaw filɛ. Kɛnyɛrɛye sinsinni AES jamanaw kɔnɔ yaasa ka na ni ɲɛtaa ni yiriwa ye o hakilina de y'a to Salon international de l'entrepreneuriat de l'AES Bamako yan nɔ kɛnɛ min bonya bɛɛ talen don k'a di an ka jamanakuntigi ma a kolobonkarili baaraw kɛra jamana premier ministre fɛ ka fara AES jamanaw bɛɛ lajɛlen baarako ministrew ani jamanaba welelenw kɛnɛ kan Gana n'a ɲɔngo. Au nom de son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, président de la Confédération des États du Sahel, je déclare ouverte la première édition du Salon international de l'emploi AES au Mali. Merci de votre aimable attention. AES ka nin suguba in ta k'o gale kɔnɔ an ka jamana fo ka taa se AES jamana bɛɛ lajɛlen kɛnyɛrɛ tigilamaw kɛ mɛ ka t'u ka seko ni dɔnko yɛrɛgɛ suguba kɔnɔ ka misali ta CAC kan bayɛlɛmali kalanso min janbɛ kosɛbɛ musolakaw ka baarako la n'a bɛ Sibikaw fɛ yen nɔ olu ye u seko n'u dɔnko u ka dala dumunifɛn bayɛlɛmaniw bɛɛ lajɛlen dasin bɛ sugu in kɔnɔ ye fo ka taa se mɔgɔ ɲɛfɛnw caman ma kɛnyɛrɛ tigilamaw bololabaarakɛlaw
ka bɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An bɛ AES u ka suguba kɛnɛ kan yan nɔ donc an nana n'an ka produit ye ka n'u exposer yan nɔ produit bio de don 100% bio a bɛɛ bɛ bayɛlɛma AES kɔnɔna la tel que tartiw bɛ kɛ min bɛ bɔ tulu la ale bɛ kɛ tigadɛgɛ ye a bɛ kɛ juga la a bɛ kɛ laro la jus de citron fɛnɛ bɛ yen o bɛ se ka conserver pendant 6 mois foyi t'a sɔrɔ 100% naturel produit chimique foyi t'a la miel pur fɛnɛ bɛ yen a cɛkɛ fɛnɛ bɛ yen à base de manioc poudre de gombo b'an fɛ yan sumalamugu bɛ yen tout est bio poudre de laurier poudre de fɛfɛ poudre de poivre noir poudre de tomate ani poudre de cannelle fɛnɛ bɛ yen ani poudre de curcuma ani citron plus gingembre olu bɛɛ bɛ yen citronnelle bɛ yen tisane bɛ yen nɔ kɛngɛliba bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min mago b'an na n'i donna 26 mars kɔnɔna la stand bɛ yɔrɔ min fɛ n'i donna o yɔrɔ daba fɛ stand sabanan numanbolo fɛ anw bɛ yen nɔ et puis prix fɛnɛ sɔgɔ damatɛmɛja don prix da ka di a b'a daminɛ 50 la fo ka se 3000 ma. Mais bi an bɛ yan hukumu kɔnɔna la o ye nakɔ sɛnɛ hukumu ye an mun ye projet fiyɛri ka bénéficiaire ye an nana ni foronto guan ani jagatu n'an b'a fɔ ma ko aubergine africaine an nana ni olu de sugu in na alhamdulillah bi an ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que an ye nafa sɔrɔ a la an bɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ a la a kɛra sababu ye ka baara di an ma ka tila ka baara di mɔgɔ wɛrɛw ma parce que mɔgɔw b'an bolo bi an kelenna fɛn filɛ nin ye mɔgɔ min b'an bolo baara la a bɛ se fɔ mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 ma permanent ni indirectiw la donc a ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ an bɛ chiffre d'affaires ɲɛnamaw fana k'a la. Ne do ka yira mɔgɔw la pour que mɔgɔw ka se ka jɛ n'a ye k'an yɛrɛ ka kɛfɛnw ka ba don a la u k'u mɔgɔ ɲɛna ni minnu bɛ baara k'a la u fana ka se ka balo u ka baara la donc wele an kɔni b'a kɛ de pour que mɔgɔw ka ɲɛ bɔ a fɛ mɔgɔw k'a kɛcogo faamu u k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn caman kɛ an mago bɛ se ka ɲɛ minnu na a nana na kuma na AES suguko in nali diyara n ye a nana na kuma na an bɛ nin y'a première édition ye an bɛ dugawu kɛ a caman ka na donc entrepreneur caman fɛn caman bɛ kɛnɛ kan bon n bɛna fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya musow kɔni u caman bɛ bayɛlɛmali kɛ donc u caman bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ AES sugu in b'a permettre u caman ka ko ladɔn tuguni et puis u k'u ka feerefɛnw lakodɔn yan ka feere fana kɛ k'u magoɲɛw sɔrɔ. An ye fabricant ni équipementier a mana kɛ jɛgɛ fɛn fɛn a bɛ dépend ni produit min b'an bolo n kɔfɛ nin ye yan nɔ ale bɛ fumeli kɛ a bɛ sécheli kɛ donc charbon fourneau b'a kɔnɔ o dɔrɔn de y'a différence ni fourneau bɔ a la vu que ventilateur b'a la donc ça permet ka se ka n'i bɛ fɛ ka fumeli kɛ n'i bɛ fɛ ka sécheli fɛnɛ kɛ i bɛ fourneau bɔ a la dɔrɔn ka ventilateur k'a la. o y'a ye sugu nali diyara n ye kosɛbɛ wala sabula a b'an permettre an ka produit minnu dilan u ka lakodɔn ni fumoir ni min filɛ nin ye mɔgɔ caman ye yan nɔ u y'a tanu bon u yɛrɛ ye marché à poisson kodɔn donc u y'an ka contact ta pour que n'u sera yen nɔ u ka se ka produit fumer yen u bɛ se ka produit wusu n'a y'o jɔ u bɛ se k'a ja yen directement sur place et u bɛ taa n'u ka produit bannen. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ AES ka nin sugu belebeleba in baaraw bɛ to sen na k'a daminɛ novembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 21 na kɛnɛ mun laɲini ye AES jamanaw ka se k'an fara ɲɔgɔn kan ka baaratanya kɛlɛ ni ka na ni ɲɛtaa kuntalajan ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa CNT ale kɔnɔna na CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Malick Diaw ye ale ye maaba 2 bisimila kunungo CNT kɔnɔ maa fɔlɔ o ye maa min ye sa o ye Ngilɛw olu ka lasigiden bɛ an fɛ yan Croix Rouge international fana ɲɛma o fana min bɛ taama la an fɛ yan a y'olu bisimila Malick Diaw a y'a yira sa k'a fɔ ko numa ninnu kɔni u bisimilali u bɛ tali kɛ olu ka baaraw hukumu kɔnɔna na min ye lasigiden ye n'o ye son excellence Auguste Mike ale min ye Royaume-Uni ka lasigiden ye Grande-Bretagne ani Irlande dɔn Mali kɔnɔna na sa a nana yira sa k'a fɔ baara minnu bɛ bin ni olu b'olu kɛ Mali kɔnɔ yan a ka kan yan'olu ka daminɛ a nalen kura don a kana CNT la ka na foli kɛ u ye k'u waleɲuman dɔn Mali ni Ngilɛw ka jamana bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ka se ka i da don olu dɔw la k'olu lakali Malick Diaw ye u b'a fɛ fana sinsin ka kɛ fɛn minnu kan a kɔni ye maliyɛnw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri a y'u fo la kosɛbɛ kuma tɛ nin waati gɛlɛma in na min ye Mali ye a ko n'Ala sɔnna a ma ko bɛn ni kelenya ni basigi kɔni ko o bɛ na min ye lasigiden ye a ko olu bɛ an fɛ yan nka olu ka baara bɛnnen don min ma o ye kɛnɛya ani kalanko ye
kumu kɔnɔna na sa u bɛna ka fɛɛrɛ sigi sen ka seko ni dɔnko fana ka fara ka fala ye yaasa jamana fila in u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min a ko bi in na ko ala tanu bɛ yen ko sabula ko misali la k'an ka ndolatila caman bɛ angilɛw fɛ yen n'olu bɛ premier league kɔnɔna na ko olu bɛ yen ko min ye mali seko ni dɔnko tigilamaw ye fana olu caman bɛ taa ɲɛnajɛw la olu ka jamana kan nin bɛɛ lajɛlen ko bɛ se ka sinsin cogo min ka fara u ka kɛnɛya fɛɛrɛ kuraw kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka o kɛ o ye ale ka laɲini ye a ko ale kɔni nana nin waati in na a b'a fɛ jagoya la sa min ye mali ye ale ni ingilɛ jamana an kana to fiyewu an ka fama ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ hakilila jagabaw bɛ se ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ lasigidenso k'a sigikun ye o ye bamakɔ kɔnɔna na yan min ye Nicolas Lambert ye n'ale ye CICR Croix-Rouge International ɲɛmaa ye ale fana bisimilara Maliki Jaw fɛ a y'a yira sa ko a nana ka na foli ni bonyamasegi kɛ olu ka baara kɔni bɛ tali kɛ josariya o sinsinni na dɛmɛ tali la ka di maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ kɛlɛdagaw olu kɔnɔna na ni yɔrɔ gɛlɛmanw na min ye ka se ka josariya k'o sankɔrɔ ta kosɛbɛ dugudenw maa minnu bɛ kɛlɛ la olu kɛrɛfɛlaw la ka se ka josariya ko baara kɛ olu bɛ o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na Croix-Rouge ko ale ka baara ye o ye min ye Lambert ye sa ko olu kɔni bɛ Mali la yan u bɛ baara kɛ Menakakaw fɛ yen Kidal Gao Tombouctou Moti wa nin waati na fana an fanfɛfanw fana fɛ n'o ye ni Segu ni Sikaso fanfɛlaw ye fana u bɛ baara kɛ o la maa minnu bɛ yen n'olu joginna kɛlɛdagaw la u b'olu dɛmɛ maa minnu bɛ yen sa ni degun bɛ olu ka baloko ni jiko u b'olu dɛmɛ yaasa olu bɛ se cogo min na ka se ka o baaraw kɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛna na se ka fosi kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini tɛ ni jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna tɛ u bɛ baara kɛ olu ka kuntilenna n'olu ka laɲiniw kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ olu fana ka tabiyaw n'u ka taabolow b'u bolo jamana ɲɛmaaw fana kan ka sɔn o ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min fala ye jɛkulu dɔ kun sigira an fɛ yan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow ye olu tɔgɔlatɔn ye o ye AES kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko femme leader o femme leader in ale ɲɛmaaw kɔni balila k'a ye kunun na sini ko min ye muso jɛkulu kura o sigira Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaw fɛ min ye femme leader maaw ye u taara kɛnɛ kan hali n'o y'a sɔrɔ dusumakasa bɛ u la baara in an ka jɛ k'a filɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Binta Diallo n'ale association faso ɲɛta baara ɲɛmaaba ye bi ale y'i jɔyɔrɔ fa coordination des femmes leaders de l'AES ka biro sigiyɔrɔ la o hokumu kɔnɔ biro in kɔni ɲɛnɛmayara tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 maison de la femme na n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma o hokumu kɔnɔ Madame Binta Diallo olu kɔni kɛra maa ye maa minnu fɔlɔ ye ni baara in daminɛ sani jamana k'i sen don a la jamana kɔni ye Mali musobaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa Mali ka se k'i ka biro sigi coordination de AES tɔgɔ la o hukumu kɔnɔ maaba caman kɔni ye kɛnɛ in sɔrɔ wa Binta Diallo ale kɔni y'a yira k'ale ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakilina de ye walasa musow bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɔni ye ni biro in sigilen ye wa a ye ɲɛmaa kura min sigira a y'a félicité kosɛbɛ a y'a yira k'olu ka hakilina kun ye nin ye ko wa k'u seko n'u damayira ye fɛn o fɛn u b'o kɛ ni biro kura in ye walasa halisa musow ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Tout d'abord n bɛ an ka excellence saba fo le général d'armée Assimi Goïta président de la transition et le capitaine Ibrahim Traoré président du Burkina Faso le général d'armée Abdrahman Chani, président du Niger. Vraiment, on est muso ka kɛnɛ kan bi ni kɛnɛ ba ye. Coordination des femmes leaders de l'AES en tant que la coordinatrice des 3 pays ni hakilina ni anw yɛrɛ lafiya an kun bɛ nin de nɔfɛ a mɛnna mais promotion de la femme ani gouvernement u k'a dɔn k'olu ye institution de olu de bi yan nɔ pour couvrir la société civile ka société civile dɛmɛ cogo min na pour que an bɛ se ka sira ɲuman ta u nana ka n'u assister a diyara n ye vraiment anw ye baara min kɛ an ka vision tun ye nin de ye an kun man ka kɛ autour de l'AES musow ka wuli k'u cɛsiri ka don ko la ni keleya kun ma k'a nɔfɛ ni nin ɲɔgɔnna kun ma kɛ an b'a fɔ coordination des femmes leaders de l'AES kun bɛ baara min na k'a baara man ɲɛ vraiment an b'a fɔ u ye danaya da mɔgɔ minnu kan k'o kɛ présidente ye vraiment an bɛɛ k'a soutenir en tant que femme surtout an ka jamana saba bɛ wagati dɔ la bi a wagati mago tɛ division na a mago bɛ bɛn de la bɛn ni kelenya et puis cɛw kɛlen don ka mun fɔ an ma anw musow ma kan ti bɛn mais an bɛɛ k'a bila an kun na ni ne y'a ɲɛmɔgɔ ye an bɛ se k'a suit cogo min na an b'a suit la mission de la coordination des femmes leaders de l'AES s'arrête ici d'abord mais n'an welela fɛn fɛn na qui est international an bɛ taga la parce que an dɔnnen don fan bɛɛ
an b'an ka autorité fo ka cɛsiri n'u ka jija la ni promotion de la femme. Bon laɲini min m'an bolo k'o kɛ bureau kura in ye k'a fɔ bureau kura ye fasoden bɛɛ mago bɛ bɛn de la bi. Quelle qu'en soit la situation, an ka essayer an ye musow de an bɛ bɛn de kɔ. Vraiment bureau kura k'i hakili to éducation na, a k'i hakili to l'union na, a k'i hakili to dun ka fa la. Parce que jamana in bɛ wagati min na an musow de cɛw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔw la, an denw de bɛ ka sa. Vraiment a k'i occuper olu la kosɛbɛ n'o ye bureau kura min bɛ ka sigi Mali la. Bon an fana Mali musow an ka soutenir kɛ pour que Confédération des États du Sahel de l'AES a b'an ka président de bolo an ka soutenir kɛ nin bureau min bɛna taa jamana saba ni ɲɔgɔn kɔnɔna la pour que u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Vraiment k'a fɔ ko i bɛ bureau kɔnɔ i tɛ bureau kɔnɔ n'anw kan ka baara o baara kɛ an b'a kɛ parce que an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta ye jamana ko de anw de y'an bolo nafolo di jamana ma ka an nin di k'an ka fɛn bɛɛ di jamana ma vraiment anw ta tɛ mɔgɔ ko ye quelle qu'en soit la personne n'anw yɛrɛ ye yɔrɔ sɔrɔ bi k'a fɔ ko nin i b'i adressé au nom de l'AES vraiment o ye lafiyaba de anw bolo vraiment merci surtout n bɛ presse fana fo n'i y'a ye anw ye bi sɔrɔ ka se nin ma presse de y'anw nabɔ ka se nin niveau ma an bɛ presse fo ka jija n'u ka fɛn na ni changement kura nana don a la an bɛ tila k'o presse kelen wele ni ani jɔyɔrɔ min ka kan n'ani place min ka kan n'o fɔra an ye an bɛ se ka baara daminɛ o kɔnɔna la vraiment merci les presses du Mali de l'AES de l'Afrique et partout au monde. Ni ma bali ne na dɛ ayi a ma bali na parce que n b'a dɔn baw bɛ n kɔfɛ baw bi jamanakuntigi kɔfɛ baw jɔlen n'u faso ye baw jɔlen n'u faso denw ye balimamusow bɛ na minnu fana jɔlen don u baw nɔfɛ a ma bali na aw fɛn fɛn kelen-kelen na bi yan aw bɛɛ nɔba de bi jamana in ɲɛtaga la aw ye camanba kɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na o foli a ko o waleɲuman dɔn ko mɔgɔ tɛ fo i yɛrɛ ye ci la mais i bɛ fo aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ni ce aw yɛrɛ ye ala ye bi yira an na don min na ka nin k'anw de garisɛgɛ ye ɲinan fɔlɔ parce que caman ye maliko kɛlɛ kɛ ka musow ka ɲɛtaga kɛlɛ kɛ ka jɛkulubaw kɛ mais olu caman tanyana bi anw minnu bɛ balolen bi ala ye nin de yira anw na bɛn kɔnɔna na kelenya kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na malo kɔnɔna na jamanadenya kɔnɔna na jamana kanu kɔnɔna na ani yɛrɛ di kɔnɔna na depuis tilega in na aw bɛɛ bi yan cibaw bɛɛ la mais fasoko de y'aw bɛɛ se yan k'aw bɛɛ sigi fo ka fitiri tɛmɛ an sigilen na yan nin ko in kunkɔrɔ k'a fɔ tuguni a ma bali na wa ma bali jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ na tilega in na PM ko k'a ka foli fɔ aw ye n y'a hakilila n y'a informé n ko bi wulada in na n ko n b'a hakilila jigin plateforme min na sigi sen kan a ko madame le ministre i bɛ n ka foli fɔ musow ye jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an jigi b'u kan wa an b'a dɔn fɛnɛ a bɛ ɲɛ n fɛnɛ y'a yira k'a fɔ aw fɛnɛ ye bonya min ta ka da Mali musow kan Mali kurako hukumu kɔnɔna na ko ka Mali musow bila Mali kura baara jɔsen fɛn fɛn bɛ yen ka Mali musow bila k'u sen don a bɛɛ la mettre les femmes et les filles au cœur de tout le processus du développement de Mali kura n y'o de fɔ yɔrɔ caman na n ko o bonya in ne ni n baw ni n balimamusow an bɛ s'a kɔrɔ o seereyatigɛ dɔ ye bita ye kamanagan kun cayara fan caman fɛ furukufuruku kun cayara mais bɛɛ y'i ta bila aw sara bɛ ala de bolo. Nin ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ Maram Binta Jalo yɔrɔ n'ale ye association faso ɲɛta baara ɲɛmaaba ye ale kɔni ko AES ye muso bɛɛ de ye bɛɛ k'i sen don nin ko in na walasa halisa musow ka hakilina bɛ se ka sabati cogo min na. Festival min bɛ sigi Tumutukaw fɛ n'o ye an ka balo ɲɔgɔn fɛ ye n'o bɛ fɔ nanzarakan na vivre ensemble fala ye a tako 10nan ɲɛbila baaraw kɛra kunungo Bamakɔ CICB kɔnɔna na ko in yɛrɛ sigira sen kan maa min fɛ sa o ye Sala Mayiga ye ale yɛrɛ de ye festival in directeur ba ye maa ma falen minnu bɛ yen n'olu b'a dɛmɛ baara in na minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ani nanzaralaka minnu b'a dɛmɛ bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ɲinan ta a bɛna kɛ Tumutu tuguni fala ye siɲɛ 10nan in décembre kalo in nata in o tile 13 ka taa bila min ye a tile 16 la min ye Sala ye sa a ko ko ɲinan ta
ko min ye bolofaranga bɛna na ye a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka da ko a n'a kɛcogo kan sabula min ye tumutu ye ka kɔn fɛ min ye biennale ye nin bɛna kɛ bɔnba ɲɛbila ye yaasa tumutukaw yɛrɛ k'a lajɛ sa biennale bɛna taa gintan bɛna taa sira minnu fɛ u k'u tɛnɛku u yɛrɛ dama yanni dunanw ka don u senna fala ye sabula min ye desanburu kalo tile 18 ka taa se a tile 28 ma o bɛna kɛ biennale ye nka min ye festival vivre ensemble ye ale fana bɛna a ka bɔlɔw turu o la sa gintan bɛna fara gintan kan tumutuka bɛɛ lajɛlen u ye dɔn jɛrɛ in sigi cogo min u k'u sinsin o ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn min ye Tɔnbukutu seko n'a dɔnko taa sira bɛɛ lajɛlen fɛ u ka laada kɔrɔ ka taa so ka tobili kɛ cogo ma sa n'u ka baara kɛ cogo o bɛɛ lajɛlen bɛna don ba la nin tile 3 in nata in kɔnɔna na sala ko bɛɛ lajɛlen wele no tumutukaw fɛ yen maa se mana se fala ye ɲɛnajɛ ale kɔni don sira t'a la han a bɛɛ ye fufu ye i da i ka se tumutu kɔnɔna na ka se ka taa baara kɛ burudamɛw olu tɔgɔla guwa min bɛ sigi san o san Bamakɔ ya fala ye n'o bɛ tali ko ka seko n'u ka dɔnko la sa tako filanan o ɲɛmaaya tun bɛ minisiri Mamu Dafe bolo kunungo min ye burudamɛ bolola baarakɛla fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin jɛrɛ belebeleba in k'ale kurumbo karili kɛ n'o ye tako filanan in ye Bamakɔ musée national ale kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen no sen kan o ye tɔnjɛkulu bɛ burudamɛw tɔgɔ la n'a fɔ ma ko Timidiwa ale de kɛlen no ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan san o san sa olu ka seko n'u ka dɔnko bolola baara ko ta nasira fɛ bɛn ni kɛlɛnya cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi sen kan cogo min o minɛnw de bɛna na warankata bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min AES jamanaw fana welelen no kɛnɛ kan ɲina yaasa baara in a ka se ka kɛ bɛn ɲɛna wa min ye nin salon ye fala ye ale fana ye siyama min kan ka sigi sen kan o ɲɛbila baara o de ye nin ye ko bɛɛ lajɛlen welelen no musée la sa fo ka taa se nin kalo in ale tile 7 ma ale tile 27 ma bɛɛ lajɛlen welelen no sa min ye ka taa fara burudamɛw kan walayi fala u ka fɛnw da ka di dɛ olu ye min kɛ i b'a dɔn fɛn fɛn bɛ feere 100 olu y'o kɛ 50 ye fala daduma san ni juru ye de n'i ye a sɔngɔ nɔgɔya yanni ka taa sɔngɔ sigi a kan fɛn tɛ se ka san sɔngɔ min na olu kɔni y'o de kɛ pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka se a kɛnɛ kan ye n'Ala sɔnna a ma an na zole da ye yanni a ko ka kuncɛ autorité de la communication ACI a ko maaw a bɛ kangarida kɛ maaw ye maa minnu bɛ ka bɔnforola kuma ta ka ɲɛsin faso baarakɛlaw ma n'o ye préfet ni sous-préfet ye olu minnu bɛ ACI ka laɲiniw lawaleya u ka sigidaw kɔnɔna na ko wa k'u y'a ye fana k'a fɔ ko min ye gouverneur ye préfet ni sous-préfet u bɛ ka dɔgɔya maa caman fɛ nin waati laban in na fala ye k'u bɛ kangarida kɛ maa minnu bɛ ka waleya kɛ k'u yɛrɛ minɛ ko n'o tɛ k'u bɛ taa n'u ye kiiri kan wala in bɛ tali kɛ min na sa Kɔlɔnjɛba arajo min bɛ yen n'o ye Kayira tɔgɔ la o datuguli kɔfɛ sa maa dɔw kɔni bɔra ka laseli dɔw kɛ laseli minnu n'u ma taa ACI jimi sira fɛ ACI ale bɔra ka nin communiqué de kɛ ko o ko kɔni ma bɛn u ma fala ale ACI kelen in kɔnɔna na kunungo Joliba TV ɲɛmaaw u welela k'u ɲininka ko min ye luluni baara min kɛra ye Joliba TV ko a y'o jaw bɔ ka kuma kɛ o ko kan o la sa Joliba TV maaw ɲininkara sa u ye ja bɔ yɔrɔ jumɛn min ye nin baara ninnu sera ka ninnu kɛ cogo di ko ni Ala sɔnna ma nin ko in jaabi n'o ye Joliba ka lamɛnni jaabi ye o bɛna na di u ma dɔgɔkun wɛrɛ ka kɛɲɛ ni ACI ale ɲɛmaaw olu ka lajɛw olu hukumu kɔnɔna ye wolomasiri tabaw kɔni b'u ka baara la hali bi jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Bamancɔlen juga wale kabaw k'olu gɔndɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Kidali Masuruna fala ye a kɛra Bafa ni Kilicɛ ye Bamancɔlen kabaw dogolen no wo kɔnɔ duguma ani sanfɛ armée kɔni kɛlen no ka fiɲɛ tigɛ o la yɔrɔ caman na a ma ɲɛ min kɔ caman bɛ yen olu b'a fɛ ka marifa bila han u b'a fɛ ka marifa bila dɛ u kun nana min kama a ma se ka ɲɛ sɔrɔ nin waati in kɔni na n'an bɔra yen Nizɛrikaw fɛ yen Farafina banki min bɛ yen n'a fɔ ma ko Badi fala ye sefa wari miliyari 120 olu y'o ta k'o di min ye ni yɛrɛ ye ko unité de compte de don ale ye 120 ye a bɛ bɛn sefa wari miliyari 98 de ma ko min ye Niger ye a k'o kɛ ka jibondenw sigi ka saniya baaraw kɛ ka se ka min ye u ka dugu damadɔ olu kɔnɔna na Zender ale ni Mira olu bɛ o la maa 700 ɲɔgɔnna olu de kan ka ji sanuman sɔrɔ cɛ ni muso ni denmisɛnw ko nin ye para ɲɛba ye ka ɲɛsin Niger ma kuma tɛ nin waati in na jiko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ Nizɛrikaw olu fɛ yen Nizɛrikaw ka npogotigini 25 minnu fara fala ye minɛna kelen y'i senfa han
ale porokotora ale kɔni y'i senfa a y'u ka dugu yɛrɛ bila koyi ayi ale taara fo faaba kɔnɔ i y'a mɛn an nana ko n bɛ dugu kɔnɔ ka na dugu fana dabini tuguni ale ye dugu yɛrɛ bila pewu fo faaba libikaw fɛ yen libi jamanakuntigi kɔrɔ ala ka hinɛ la n'o ye mamari kadafi ye ale denkɛ min bɛ yen n'o ye anibali ye ale y'a yɛrɛ sɔrɔ fala ye a tun bɛ libankaw fɛ yen kaso la san 10 kaso kabini san 2015 sɛgɛsɛgɛli dɔ de tun kɛra sa k'a jira k'a fɔ ko alimami dɔ bɛ yen n'o ye musa alisadari ye k'ale ka fatuli hukumu kɔnɔna na san 1978 o y'a sɔrɔ kadafi denkɛ yɛrɛ tun bɛ san 2 de la koyi nka a yɛrɛ sa ko kumaw y'a jira k'a fɔ ko kamalennin k'a kun dɔnko bɛ nin ko in na fala ye o la sa u tun y'a minɛ ko a tɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na fiyewu nin waati in na sa ko a bilara min ye anibali kadafi ye a bɛ se ka bɔ liban ale kɔnɔna na total energy ko plainte dɔ bɛ ale contre la fala ye ka sababu kɛ min ye mozambikaw fɛ yen gazi bɔyɔrɔ min bɛ yen k'u ye damatɛmɛ wale min kɛ ka maaw ni tɔɔrɔ ka se ka u jagoya k'u bila baara la ko o ko in o ti bɛn sariya la min ye gazi bɔyɔrɔ in kɔnɔna kɔni k'u ye maanifin caman sɛgɛn ye o la sa maaw kɔni ye plainte don u contre la faransiskaw olu yɛrɛ fɛ yen Cap Vert ni Île Maurice ale ni Seychelles ko olu ye jamanaw ye jamana minnu kɔni sera ka ɲɔni bana ban pewu u fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye wulikajɔ min kɛ ka se ka fura sɔrɔ a ko la fala ye farafin jamanaw bɛ bana ban nka a bɛ tila ka na ni diɲɛ ma bɛn yan hali ni ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a ti ɲɛ kun tɛ ko kɔni k'u ye wulikajɔ kɛ ka se ka ɲɔni ban serifu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Los Angeles kaw fɛ yen o serifu in n'o ye polisi ɲɛmaa ye a ko sa o min ye amerikanw ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Didi Cobbs e ko ale ma wulikajɔ kɛ tuguni ale yɛrɛ bɛ kaso la nin ye san 4 kaso nka k'a y'a jira sa k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen ko olu ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ale ma k'ale tɔgɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ minɛnen don ka bila kaso la fala ye k'a tun bɛ maaw de cɛ ka taa n'a ye lamɛnbagaw ka hakɛ to ka t'u bila cɛnimusoya baaraw la k'a ja ta k'a feere ale bɛ o kaso la san 4 amerikanw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an ka denmisɛnw olu tɛna ye 8e de finale kɛnɛ ka fala ye n'anw ye se sɔrɔ kunungo ani Brésil de tun bɛ bɛn Brésil min ye Faransi dasi nka Maroc ye an ka tulon jɔ sira la fala ye ndolantan banna 3-2 ka taa Maroc kanu na nin y'a kalo 7 ye Coupe d'Afrique ale finale la fala ye an ka denmisɛnninw buruna ni Maroc kelen de ɲɛkɔrɔ nka o kɛra ngɔyi ye n'o ye penalty tan ye Maroc a ye se sɔrɔ ale kɔni ni Brésil olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la Burkina fana sera ka se sɔrɔ Uganda ka 1-1 nka min ye ngɔyi na n'o ye penalty ta ye Burkina ta o cara ni min ye Uganda ta ye ale ye farafin jamana 2nan ye minnu kɔni bɛ nin waati in na quart de finale 8e de finale tɛ ya 8e de finale ale kɛnɛ kan sɛgɛw olu kɔni tun bɛ badenya ndolantan na kunu Tinisikaw fɛ yen u ni Jordani min yɛrɛ qualifié don ka taa Coupe du Monde na balontan in kɛra Aradɛsikaw fɛ yen ko nin ye u ka ɲɛbila balontanw daminɛtɔ ye sa n'o ye badenya ndolanci ye yanni Coupe d'Afrique cɛ balontan in kɔni banna kunu fala ye 2-2 la ni fu in a kɔni ka fisa a y'a to min ye dege karamɔgɔ ye maa minnu nana minnu kun famana ka jouer équipe fɛ k'olu dɔw lajɛ yɛlɛmali caman a sera k'o fana sigi sen kan Jordani ko a équipe in ka ɲi han fala ye k'u ka défense ka ɲi kosɛbɛ Fransikaw fɛ Kylian Mbappé ni Paris Saint-Germain ko a ko taara laban kiiri ka ko ye fala ye min ye Real Madrid ka numéro 10 ye k'ale ko sa ko sefa wari euro wari $253 ko Paris Saint-Germain kan ka o sara ale ye sabula a ye tɛgɛnɔ bila min ye a ka hakɛw sɔrɔli a n'a ka baaraw kɛcogo la ka taa ka contrat ko ma ko a kan ka o sara Paris Saint-Germain fana ko k'olu fana ka euro wari $440 k'o bɛ Mbappé la k'o bɛ kɛ ni a ye degun min se olu ma ani a ye waleya cɛjugu min kɛ olu fɛ yen kuma in k'a taara kiiri bulon nka sabula baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra san 2022 san kɔnɔna fala ye Mbappé nin waati in na ale bɛ Real Madrid kɔnɔna na nka k'a jagoyalen don sa min ye tɔn ye a ka nin wari sara ye kiiri sigilamaw ko sa ko a jaabi o kɔni bɛna bɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma décembre kalo nata tile 10 ale ni 6 ni Ala sɔnna a ma nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni min dira e yɛrɛ fɛ ani ne a k'an bɛn waati wɛrɛ